ko belebele sirantolanta bunagun Malila sirantolanta degeyoro min togo Académie Africa Foot Malila aleni Espagne FC Barcelone bolo di ñongoma ku bina barake ñongo fe nango accord de partenariat mu ne be accord en corona na bakuru bawla ani Académie Africa Foot ñema we ñongo soro angu lame bon partenaire nana anga malien do be avec Barça fait avec barake no ale anga demtin do 17 la donc aka bondan tabulu jaraye akoko abe fait kana Africa Foot lay donc andana ni Barça mo an contacté ta nga président no e Sidibé uduna ñogona we échange chamanke donc ay Barça mo be ci afé unana nga bondan nay anu sikira ka fo kuma ke ko a vraiment ko ni académie Serebula ou ka barake no kay donc anu be partenariat signé donc partenariat signé ka ke sanduru anga bondan ro bo joyen bande me ko jo ñu andé ko jo ou anga entraîneur formé munu me anga de karam ko wi wulu formé kuwa akilinaw taka dola Barça ka génie système mais ko système taka dola flana mi sawana mi ni anga demsinu meta demsinu mun kain na demsinu nyama mun produit be do tawla kata essayer la sansa donc o partenaire ko kon lay en même temps anga mo ko mun fene be de karama mun fene be anon wulu changer sur kata Espagne ka tout formé Cherno Bari Académie Africa Foot Manager général Makani Soja Dogo ni bolo di ñongoma ye greseke baye ambena Catalan club ka sengola bado soro u be se bara la kosobe u la kodone no dien fambe fe anga soko kera tien ye abena do tareku konona a chien folo do farafina gunkan Mali sirantolanta fana bena yiriwale basro a senfɛ bon ne be baramina Barça o ye ka farafina kono ka denmisɛnnin ɲumanw ɲini farafina kono pour que u se ka taa an ka kiwra cogo min na Barcelone o ne jɔrɔ ye Barça kono n bɛ Barça président fana fo parce que a ye baara caman k'a ko kɔnɔ a ye n dɛmɛ kosɛbɛ pour que nin ko bɛ se ka waleya min nana n'a ye parce que ne ye farafin ye n ye ballon tan yan ne b'a dɔn ballon-tana ɲumanw bɛ yan mais ballon-tana ɲumanw bɛ yan f'i k'u dɛmɛ fɛn min b'u jɛ k'o dafa bon o dafali ne yɛrɛ bolo min bɛ se ka nɔgɔya ye o ye ni Barça nana ka na collaboration kɛ ni académie ye m'a dɔn collaboration kɔnɔ u bɛ se ka degeli karamɔgɔw bila ka na min bɛ se ka denmisɛnninw dɛmɛ pour que u bɛ se ka ɲɛtaga sɔrɔ cogo min na au moins hali n'u ma se ka taa Barcelone u bɛ se ka taa équipe wɛrɛ ou bien u bɛ se ka jouer Mali équipe nationale yɛrɛ fɛnɛ fɛ quoi o bɛɛ ye dɛmɛ ye farafinna ma nin ko in yɛrɛ tɛ Africa Foot dɔrɔn ta ye maliyɛndenw maliyɛnden bɛ yen n'i bɛ se ka dɛmɛ kɛ a ko bɛ se ka taga ɲɛ cogo min na n b'a fɔ ma parce que ne yɛrɛ fɛ a tɛ Mali ɲɛtaga fɔ nin bɛ farafinna de ɲɛtaga yɛrɛ fɔ parce que maliyɛn denmisɛnninw dɔrɔn tɛ Africa Foot kɔnɔ jamana wɛrɛ mɔgɔw bɛ yen bon an bɛ kuma farafinna de kan na baara kɔni b'u bolo k'u wuli k'u cɛsiri ka baara kɛ ka ɲɛ ka sentiment bɔ baara kɔnɔ ka baara kɛ ka ɲɛ o bɛ tɔgɔ di an ka jamana ma a bɛ tɔgɔ di ne yɛrɛ min kɛra sababu ye ka na n'a ye dɔ de bɛna fara cɛsiri kan walasa kunkɔrɔta ka sɔrɔ ko in na Académie Africa Foot ɲɛmaw ka fɔ la VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré Kala Selido